Balimakɛ ani yantuma Ba somɔgɔw so ere ni nyatuma. si tɔgɔ duman jamu duman Ne tɔgɔ ye Mamadi Jawara. Mɔgɔw bɛ n dɔn Elvis. Je suis artiste plasticien, modéleur en sciure de bois et coque d'arachide. Je suis basé en commune 4. i ka baara i bɛ ka minɛn minnu feere o, mun minɛn sugu de don a dilannen don ni fɛn suguya jumɛn de ye fana. Ne bɛ minɛn minnu bɔ nin ye ninnu dilanna ni tigafara ani yirimuguw de don. A dilannen don n'olu de ye. A bɛɛ lajɛlen y'o de ye. U nafa ye fɛn jumɛn de ye minɛn minnu dilannen filɛ mun ni mun de bɛ kɛ u la. Ni minɛn ninnu u nafaw ka ca komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nin ye hakililajigin an ka maakɔrɔw la k'a fɔ kunna a bɛ tan nɔ de n ye hakililajigin kɛ n'o ye ka hakililajigin fana kolon fana filɛ nin ye ka hakililajigin kolonba fana filɛ ye asɛtiw filɛ ye n'i ye ninnu jate minɛ i ka so kɔnɔ aliment sec fɛn o fɛn n'a bɛ ɲimi ni mɔgɔ b'i fɛ i bɛ se k'u k'a kɔnɔ a b'o ɲa a bɛ i ka sokɔnɔla a b'a labɛn k'a pari fana n'i b'a sigi i ka bureau kɔnɔ i bɛ se k'i ka bigew bila a kan i b'i ka crayon bila a kɔnɔ fɛnmisɛnninw caman bɛ bila a kɔnɔ ninnu fana a bɛ sokɔnɔla ɲa cogoya min komi a bɛ bureau kɔnɔla ɲa ten ɔ fɛnmisɛnninw sino ninnu olu bɛ bila a kɔnɔ n'i b'i ka so kɔnɔ ni courant tigɛra hali i bɛ fɛn yɛrɛ k'a kɔnɔ cɛncɛn wala i bɛ yirimugu yɛrɛ k'a kɔnɔ ka bougie k'a kɔnɔ a bɛ si ka mɛnɛ i dala foyi t'a sɔrɔ. Nka ni minɛn ninnu kɔfɛ fana an ɲɛ bɛ bere la i bolo fana bere in i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye mun bere sugu de don. Ayiwa bere nin ne ye ɲamɛgolo de ye a bɛ komi n'aw yɛrɛ ye ne ka parili cogoya lajɛ hali n'aw ye n ka fugula lajɛ aw bɛ na ye k'a fɔ siɲɛw de b'a la. Kɔrɔ jumɛn b'olu la. I ye nin fɛn fɛn ta i bɛ na ye n bɛ ka Mali de yira toujours parce que i bɛ Mali drapeau de kalan a la a vert jaune rouge ka tila ka Mali ka victoire yira ni vert ye an ka sira kelen ta bɛɛ lajɛlen n'aw jɛra ka siraba kelen ta hɛrɛ b'o de kɔnɔ o de ye jaune or ni sira ye rouge in o fana ye signe dɔ de ye parce que déjà n'i ye tigafara fana o ye signe dɔ ye a bɛɛ bɛ kuma. Tigafara bɛ mun de yira. Tigafara nin bɛ min yira tigafara a bɛ non seulement bana furaw don fɔlɔ maaw caman t'o dɔn o ka bɔ yen tigafara a bɛ kɛ hali tasuma lamɛnɛnan dɔw ye n'olu b'a kɛ combustible charbon kunkuruninw ye jamana yɛrɛ mɔgɔw b'o kɛ mais ne nana ye a bɛ se ka fɛn wɛrɛw ɲa min tɛ jeni ta dɔrɔn ye n'o ye ka utiliser so kɔnɔ ka sow pari ka bureaux pari ka nafa yɛrɛ yira ka sɛnɛkɛlaw bila u ka courage ta sɛnɛ la. Nka i ye furakɛli mun fɔ ko tigafara bɛ o ɲɛ yalima i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o kan an bɛ se ka min faamu ko la n'o tɛ kɛ baasi ye. N balimamuso n'an bɛ se ka tɛmɛ o kan nin yɔrɔnin na parce que fɛn min don ayiwa an ka tɛmɛ o kan nin yɔrɔ la bi an ka minɛn ninnu an k'u ka promo kɛ maaw k'a la kodɔn o de ka fisa fɔlɔ kɔfɛ o bɛ se ka kɛ hors antenne. Ok nka min yɛrɛ bɛ kan na o tɛ baasi o kɔrɔ i bɛna tila k'o fɔ ne yɛrɛ o tɛ baasi t'o la nka min b'i yɛrɛ kan na i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye olu fɛn ninnu na. Comme déjà toujours nin bɛɛ ye signe de ye ka yira mɔgɔw la mɔgɔw ka dɔn sɛnɛ nafa min b'a la yirituru nafa min b'a la kungo lakanali yiri nafama fɔlɔ de bɛ yan n'i ye nin lajɛ kakɔ min filɛ nin ye ani kolon min b'a kɔnɔ a bɛɛ ye fɛn nafamaw ye.
Ok, n balimakɛ ɲɛ b'a la minɛn ninnu kɔfɛ tuguni an ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛw la kogo la u tɛ ninnu wele de ko tableau wa walima ko bɛ cogo di. ninnu bɛ wele ko tableau d'art n'i y'a lajɛ n bɛ dɔ fɔ aw ɲɛna nin tableau nin a bɛ fɔ nin ma ko lavisé tubabukan na lasɔmini n'i ye adamadenya lajɛ ka kow lajɛ a bamanankan kɔrɔ ye ko fɛn bɛɛ bɛ ban kelen kelen tableau in b'o de yira o de la i b'a ye k'a fɔ fɛn min ni a bɛ ban kelen kelen o kɔrɔ ye i k'i ka objectif i bɛ fɛn fɛn na a ɲini i k'o suit i k'o objectif atteint o de ka fisa yanni a ka ban ka bala i la ni idéogramme ninnu a bɛ kuma ni kelen kelen ani laban de n'i ye nin design nin lajɛ i b'a ye a sɛbɛnnen don suivant nos objectifs bon signe min filɛ nin a kɔnɔ nin ye ne ka signe de ye mɔgɔya signe de don kori nin o bɛ hakilimaya yira plus min filɛ nin ye o ye faraɲɔgɔnkan de ye n'i ye multiplication nin ye o ye jidili de ye ni faraɲɔgɔnkan kɛra cayali bɛ k'o de la a signe belebeleba filɛ duguma nin ye terrain min b'a jukɔrɔ n'aw ma ɲa k'a fɔ aw farala ɲɔgɔn kan ka caya aw ka kan ka kɛ juruba kelen de ta donc ni a fɛn ninnu bɛɛ bɛ kuma de hali couleur u bɛ kuma mais an tɛna an da don o bɛɛ la bi tableau filanan a bɛ fɔ nin ma tubabukan na ko altruisme altruisme n'i y'a lajɛ mɔgɔya ye ɲɔgɔn dɛmɛ de i tɛ se ka kɛ fosi ye ni sababu tɛ fɛn dɔ la ni an bɛ diɲɛlatigɛ min na nous sommes sur un terrain glissant o de la dugukolo signe idéogramme o signe de filɛ nin ye i bɛ nin forme nin a bɛ adamaden forme dɔ de yira nin fana ye forme dɔ ye u bɛ ka u gulon ɲɔgɔn na de ka kɛ yiri sun ye yiri min n'a bɛ f'a ma olivier n'o o ye arbre de la paix ye ni maa caman b'a dɔn ni o ye n'i y'a branche lajɛ a branche fana bɛ paix de kofɔ nin ye paix signe ye nin ye a signe ye tan a kɔnɔ nin ye i signe ye a kɔnɔ x fana signe filɛ nin ye donc tant que adamaden aw tilennen don ɲɔgɔn ye ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ maa dɛmɛbaga kɔni i n'o tɛ kɛlɛ i n'o bɛ paix de kɛ la donc o de la ne bɛ kuma altruisme ni spiritualisme kan n ka tableau la le plus souvent ka caya bon aya toujours komi n tun ye dɔɔnin fɔ nin signe kan mais an ka nin dɔw kodelen to parce que tableau d'art n'i ko i b'a secret bɛɛ poyi ok merci. nka laseli dɔ b'i bolo ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ni an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma foire in yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ani hakilina min yɛrɛ b'i bolo ka fara o kan hali bi walasa nin baara min bolodalen filɛ nin t'a 3e édition de ne ma fili hali bi ni hakilina min b'i bolo min bɛ se ka fara nin kan walasa a ko bɛ se ka ɲɛ cogoya min na ne bɛ se ka dɔ f'an ye ko kan. ok yanni n ka kuma fɔlɔ n bɛ foli bila aw la parce que an bɛ fɛn o fɛn na artiste fana jigi ye a lasebagaw de ye aw de b'an bɔ dibi la k'anw yira diɲɛ na aw de bɛ ka anw ka images an ka produits aw de b'u promotion kɛ anw ye an b'o foli bila aw ye ala ka sankɔrɔta di an n'aw ma ala ka aw ka baarada ala ka sankɔrɔta ala ka sababu ɲumanw kɛ o foli bɔlen kɔfɛ n bɛ foli bila Siama nin y'a 3e édition de parce que ni 3e édition in n'a ma kɛ a tɛ se ka institutionnaliser première édition ne nana ni tigafara nin kelen ni ministre ni assemblée président
a image yɛrɛ bɛ yan an y'o o fɛnw kɛ u yɛrɛ y'a ɲini k'a fɔ ko n ka brevet ɲini n ka minɛn nin na parce que n y'a yir'u la k'a fɔ u k'a ɲini Google kɔnɔ n ka ten n'u y'a ye n bɛ n kalan fɛn yɛrɛ la tuguni min tɛ min n bɛ na ni min ye maa caman ye n wele k'a fɔ n ɲɛna u y'a ɲini u m'a ye donc ministre a n'a ka mɔgɔw u ko n ka taa a brevet ɲini CEMAP yɛrɛ la n bɛ foli bila u ye an ka ministère ye ka foli bila SIAMA an ka APCM ye ka foli bila SIAMA organisateur bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ni ce i yɛrɛ ye aw yɛrɛ fana k'aw fo aw ka baara la ka aw barikada halisa ala ka cɛbɛnw sabati ala ka jamana basigi ala ka cɛbɛnw sabati merci.